Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka jamana minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko sabatili ma ni kunnafoni ko minisiri u jɛra ni ka jamana falaw ni o ye PP de la République ye k'u ka vacances ni o ye kalanbila ye ka u baara kurunbɔ karili kɛ. An bɛna kuma o kan Benin Mari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Bamakɔ yan nɔ don tako fɔlɔ ni o bɛ sigi k'a kɛ hakili jagabɔ ye an ka jamanadenw ni o ye dugu bonya ye ka se ka fɛɛrɛw kɔni dankɛnɛmaya min bɛna kɛ sababuya ye an ka jamanadenw bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na. An bɛna kuma o fana kan Benin Mari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an bɛna walawalaliw kɛ. Aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw danse dokibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala aw dangana ko kura dokibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana gouvernement u y'u ka wulikajɔ kɔni jira ka ɲɛsin maaw ma maa minnu somɔgɔw kɔni ye u nin di waasa ka se ka jamana kɔni kumabɔ ni o ye les PP de la nation. Olu tɛ maa wɛrɛw ye maa minnu ni olu kɔni bilala jamana ale kɔni ka bolo kɔni kan ka sababuya kɛ u masanw kɔni tɛɲɛna k'u to jamana ale kɔni kumabɔli la. Hukumu kɔnɔna na kalan kɔni bilala waasa ka se ka min ye kalanbila u ka se k'o kɛ k'u tɛgɛ don ca dɔw la. An ka jamana minisiri fila olu farala ɲɔgɔn kan ni o ye an ka jamana kɛnɛyako minisiri fo ka taa se kunnafonidiko minisiri ma. U fila bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka se ka taa u ka kalanbila baaraw ka se ka taa o kɔni kurunbɔ kari. Kalanbila in kɔni kɔnɔna na u bɛna baara caman kɛ min bɛ tali kɛ kalankow seko ani dɔnko farikolo ɲɛnajɛ ani ka taa u ɲɛ da an ka jamana cakɛ bonda belebelebaw kɔni kan waasa kalanbila hukumu kɔnɔna na u ka se ka jamana in tabiyaw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ waasa malidenw olu ka se ka balo hɛrɛ la donna nataw la min ye kɛnɛ belebeleba o kɔni sigira faso maliba kɔni kɔnɔ min ye a sigiko fɔlɔ ye ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ an ka dugu ale kɔni bonyacogo kɔni na maaw b'a la ka caya fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn kan ka kɛ Bamakɔ yan nɔ fo ka taa se an ka jamana dugubaw bɛɛ lajɛlen mɔ maaninfinw bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na. Hukumu kɔnɔna na an ka jamana lakɔlimɛtiri baw ka taa se ɲininikɛla baw mɔ k'a fara kalandenw kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fara an ka jamana maa ɲɛmaw kan ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ waasa an ka duguw b'a la ka bonya cogoya min na fɛɛrɛ jumɛnw kan ka dankɛnɛmaya waasa maaninfinw olu bɛ se ka sɔrɔ kɛ ni ka balo hɛrɛ la. Don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ jɔnya wale ale kɔni kɛlɛli ye. Hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ jɛkuluba min ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don taamadenw olu kɔni kɔkɔrɔma donnen ma n'an ko ma ko OIM olu ka fara min ye an ka jamana jɔnya wale kɛlɛli jɛkulu maaw kɔni kan u jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma fo ka taa se an ka jamana journalistw ni o ye kunnafonidilaw olu ka kalansoba min bɛ faso maliba kɔni kɔnɔna na u bɛɛ jɛra ni ka kɛnɛ kɔni sigi u tɛ kalo tile 4 ka taa bila a tile 5 la san 2026 min kɔni senfɛ u ye dɔnniyaw kɔni di an ka jamana kunnafonidila maa 30 bɔɲɔgɔnko ma minnu ye kalandenw ye waasa u ka se ka faamuya kɔni sɔrɔ jɔnya wale ale kɔni kɛlɛli ka an ka jamana kɔni kɔnɔ. Ni wulikajɔ belebeleba in a nun donna projet Compass maaw fɛ min musaka bɔra Royaume des Pays-Bas maaw kɔni kunna. Laɲini ye mun ye ka se ka kunnafonidilaw kɔni labɛn donna nataw la minnu ka cɛsiri n'u ka jija bɛna ɲɛsin min ye jɔnya wale ale kɔni kɛlɛli ma an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka kalankuncɛ kɔni hukumu kɔnɔna na min ye ni maa ninnu ɲɔgɔn da kɔni bolo dara u ni ɲɔgɔn cɛ min ye ka se ka san 2026 ale kɔni kɔnɔna na babuse min taara ka se ka jɔnya wale ka se ka o kɔni kɛlɛ u ka se ka jaw dilan ani sɛbɛnniw min bɛna kɛ sababuya ye ka maaw kɔni lafaamuya jɔnya wale ale kɔni kɛlɛli kɔni kan an ka jamana kɔni kɔnɔna na. Croix-Rouge Malienne maaw ani CICR u jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛnɛ kɔni sigi min ye tile 3 sigi ye ka se ka hakiliw jagabɔ kɔni kɛ. U ye baara minnu kɛ san 2026 kɔnɔna na ka se ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ san 2027 baarakɛtaw ka jɛ ni ka o kɔni bolo da. Hukumu kɔnɔna na u ka jateminɛw la u y'a ye k'a fɔ san 2027 nata kɔni kɔnɔna na baara caman kɔni bɛ yen u kan ka minnu kɔni kɛ waasa buna adamadenw olu bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na. O la sa ni jɛkuluba fila in u bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ faso maliba kɔni kɔnɔna na maaninfinw u degun bɛ u tɔɔrɔ bɛ caman kɔni mako bɛ dɛmɛ na waasa basigibaliya ani gɛlɛya kɛlen don ka maa minnu degun olu bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na.
Tɔnbutu marabolo la lakoli karamɔgɔ 120 bɔɲɔgɔn ko kalan kɔni tara ka u sɛgɛrɛ waasa ka se ka dɔ fara u ka kalan dɔnniyaw ka kalandenw olu ka se ka kalan ɲuman kɔni sɔrɔ. Ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donna Tɔnbutu kalanko maa ɲɛmaw ani Plan International Irlande maaw ka boloɲumanma kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka ni maa kɔfɔta nunu min ye Tɔnbutu ɲafunke Dire Gundam ani Ararus ka se ka nunu bɛɛ lajɛlen kɔni karamɔgɔw maa 120 ka se ka dɔnniyaw kɔni di u ma min bɛna kɛ sababuya ye kalanyɔrɔ u ka se ka kalan ɲuman di kalandenw ma min ye dɛnkɛrɛfɛ u ka se ka bɔ an ka jamana kalan kɔni na lakɔlidenw olu ka se ka kɛ donna nataw olu siniɲɛsigiw kɔni ye. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw kɔni na a jirala k'a fɔ farafinna ale kɔrɔnfɛ jamanaw kɔni na an bɛ waati min na ko sisan ko basigibaliya a kɛlen don sababuya ye ni ka degun lase maa min ma o bɛ taa maa 57,000 bɔɲɔgɔnko la minnu kɔni mago bɛ bunadamadenya dɛmɛ kɔni na ka sababuya kɛ kɛlɛ ani min ye kasaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababuya ye k'u ka jamanaw yobo yaba. An bɛ taa Ukraine ani Russie olu kɔni ka kɛlɛ la UNICEF ye a jira k'a fɔ ko denmisɛnninnaka caman kɔni bɛ yen kɛlɛ b'a la ka minnu kɔni dankari minnu ka ɲɛnamaya kɔni na hukumu kɔnɔna na UNICEF maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko gosili laban min kɔni kɛra Russie ani Ukraine kɔni kɔnɔna na denmisɛnnin caman kɔni ni tora a la k'o bɛ nin waleya in kɔni kɔ ani ka welewelemada kɔni kɛ k'a ɲɛsin nin jamana fila in bɛɛ lajɛlen ma waasa u bɛ se ka buna adamadenya ale jo sariyaw kɔni bato ka se ka jamanaden kan nabilalenw ka olu kɔni tanga ka bɔ kɛlɛw tɔɔrɔw ma. L'Amérique jamana olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ min ye $100 miliyɔn 200 bɔɲɔgɔnko k'u bɛna o kɔni di min ye CICR ma waasa ka se ka buna adamadenya dɛmɛ kɔni ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni olu bɛ tɔɔrɔ ani degun na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Bani min fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.